Simlay malaktiga don kibaru keneka biye juma ye novembre kalo kleta ani konontoy anga folibe aw bela jale kamini aw sigara aywa kibara mun mambulo bi ga dokloka odo odi kafo ko esede aw maw koni nyangi li sebendo bo anga chama fanga maw koni ka aywa kibara mun sene maw konya la wuri ay na kafo novembre kalo kleta ani wolum la kolona la ko sebendo koni bora seben konna la ila kafo ko esede aw ka nyangi sebene kondo ko mamun be no nulu kanga nyangi ulure tokobe ni seben konna ila kafo anga chama fanga premier ministre no e shogal ko kala maigaye ale na gouvernement ani mi CNT mowe ko ulu kon to ko ben lisila aywa ay dara fa ko umma keme ani biduru de kon to ko be lisi honna aywa ko gouvernement be to ko bala fo chama fanga nyamo ko no e colonel Asim Goita ale ni ministre mi sigili be Mali ana kerfa du ko ka ko nyana ni amba fo ministre des affaires étrangères no e Abdoulaye Diop ko lu flate kon to ko te ni seben honna aywa o tamene ka be ay dara fo fana ko ni seben ya se ka yele ma duna nata kwa sabu ke benga min kon fora kamini fanga boshi mi gera samba fla ani muwan kono nala ko ni kira to la ko mi ni seben ye ko yele ma kono be do ala duna nata aywa o tamene ka be kibara wala mambulo ka do kuloka o de ka fo masina marala ila ka fo mi America danga flane ko majugu kono yo o bonani la aywa kibara mun sera ma ko nyala wuli ila ka fo ko tena do novembre ka lo kleta ani duru kono la ko momi pe bugu ale koni kominina ayla ka fa ko o meri dan ha flana ko majugu kon tara ulo o koni faka afeino aywa tumamna koni ni ma ko fale ngoni fakara ko o majugu nu kon tununa wachi blala anga fini tuguma ul kon sirani yoro ko fale na ko ubiga seka seka li kon dado wala sa mamu ni wala ci dugu ko seka mina to gamina aywa o temene ka we alibi lagana balia koni okum kono ayla ka fo gawo koni dugu kono mado be no ale koni bonona ni na fini tugu fe ibara mun sira ma wuli ida na ka fo ko gawo dugu kono la ko ni chelore ko ale koni kumbe aka bulfena kumbe kata ko sobere ko tuma na sira fini tugu koni daga yoro la ulu koni ya fo ko eni makofolen ki jo wala sa o biseka seka seka lu do tengwala aywa o koni makofolen koni mason ki jo ale koni bulla ko sobere aywa o sene koni fe fini tugu koni mugu konti ko sabla ulu koni nyana ko ani majugu nye ba makatire ko ulu ko kaki jo wala sa o seka seka do neke ko ani makofolen mason o de koni se fe ulu koni mugu chala aywa ni makofolen so mo ya ila ka fo ko ba makati konte ko akunta do akachire konna ama ila ka fo mu wonti le ni makofolen na ale jogina ko sobre usala na yekene aso fatura yin horo konna wa kibara kunchela kibara wala mbambulo ka dokuloka ore ka fo yoro so marala ila ka fo ko dugudo koni be no ko nega juru ko koni gele ale be no ko sobre akibara munu sera ma ko nyala ule ila ka fo ko kombiani ale rebe yoro so koni marala ko kamini uti kalo temene samba fla ani muga ani kele hono nala ko nega juru sira ko ni bela jile hono tigalendo aywa ulu ko ne wuli ka jocha manga wala sa wa nega juru sira be segala segi to mi nga ko foi ko ni mabwala alibi ulu ko ni be no nega juru sira ko te u fe no ba we ida ka fo ko ulu ka ni nega juru sira ngon tigale ko bamba ka ture kera sababu e ka ni wali yake ore kama ulu be wule blami anga jamana nya mu ko ye ka fereke wa fere bela jile nge wala sa ulu ka nega juru sira ko segala bla to gomna wala sa ma obu sega ko ulu ko ni kibaro kanama kulbe wakati mna bi ulu ko ni kono galendo ni wali ngonna aywa ambal mo ni no ko ni ku anga bi dun kibaru ye ka do kluka onu che o ko kluma jola o kambe duna